Ça va? Ça va. A kɛra de, e nana mun ɲini yan? O ye na mɛ nɛni tuguni. Aa Safe sama. Ka sabali sa. Mɔgɔ min ka di ye, i bɛ n'i jɔ ka da la k'o ɲini. Ayi, n'i ma nin ɲini. Ɲɛnafin de tun bɛ na. I yɛrɛ ɲɛnafin bɛ na. K'an nɛni. An ɲuman tɛ yen. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ n na. N nana. Ne bɛ ka nin ɲininka i ka muso ko ɲɛna. Ne ko e bɛna muso jumɛn de furu dɛ? Alima, n ko ne de y'o kuma kɛ ka ban. Saka, mɛ hali n'a y'o kuma kɛ, ne t'a dɔn mɔgɔ min de don. Ne ni e y'o kuma kɛ ka ban sa, han? O tɛ sa, ne bɛ fɛ k'a dɔn de min ye ne pilasi ta. Mɔgɔ ma e pilasi ta. I m'a faamu. Mɔgɔ si ma e pilasi ta. N bɛ fɛ ka dɔ de ta. Ɔ, ne bɛ fɛ k'o yɛrɛ de dɔn. I bɛna mun furu, ne bɛ fɛ k'o de dɔn. N'a kɛra wagati min na, i b'a dɔn ale. Saka, sabali sa Saka. E b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogoya min na. I delila sa. An kana nin ko in kɛ tan sa Saka. Alima, est-ce que i b'a dɔn? Ne tun tɛ fɛ ka e tɔɲɔ de. Ni ne ye nin don nin ko la ka ɲɛ tugu ne n'e ka ko ka taa, a bɛ kɛ tɔɲɔni de ye. Awɔ, n tɔɲɔ, o yɛrɛ de ka di ne ye. Saka, ne Saka, sabali sa Saka. Sabali sa. Ne tun b'i tɔɲɔ. Ala ka kɛ dɔrɔn de don. Saka, e b'a dɔn e ka ko ka di ne ye cogoya min na. Ne yɛrɛ b'a dɔn, e yɛrɛ ka ko ka di ne ye. Mɛ o ni furu tɛ kelen ye kuwa. Saka bɛ sɔn ka ne bila tan. Alima, mɔgɔ bɛ na e ta mun ka ɲi ka sɔgɔ ne kan, mɔgɔ bɛ na e ta mun bɛ ne yɛrɛ ɲɛ. Nin ye Ala ka ko dɔrɔn de ye. N y'a mɛn. E ko e bɛna muso jumɛn de furu dɛ? Bon, ne y'a f'i ye, mankan tɛ yen nɔ bilen. Yɔrɔ, n bɛ lafiya. Awɔ. O kuma tɛ yen. Grand sœur de. Ko jɔn? Grand sœur. E min Saka, e ta tiɲɛnen don. E ni Ala cɛ, ni musoba bɔ in na, e ma se ka muso foyi ye grand sœur Saka. E fɛn mun kun bɛ kari, e bɛ n'o falen ne de la Saka. Est ce que e ɲɛ tɛ bɔrɔ kɔnɔ? E ta ye keleya kan ye, ne ye ta fɔ. Saka, mɛ e ta tiɲɛnen don dɛ. E ta tiɲɛbagatɔ de wale. E ma se ka ne falen mɔgɔ si la fo grand sœur Saka. Alima, e de ko ne k'a f'i ye. Han? Saka, Bamakɔ bɛɛ, e ma muso foyi ye fo grand sœur. Ne yɛrɛ bolo n ko ee Saka. Alima, E ma dɔn e dun ye ne faga. Ne m'i faga, i jɔlen bɛ yan. A tɛ e la dɛ, a bɛ ne de la. Bɔ ne ɲɛ fɔlɔ, ne ka tɛmɛ. Non, nin y'a da ye. Bintu, a cogo di? I sigi bɛ i bɛ miiri miiri la, i bɛ ka miiri mun na? I bɛ ka miiri an ka furu bɛna kɛ cogo min na kɔɲɔ su fɔlɔ la. O ma se miiri ma sa, ne y'a f'i ye o. I si ni fɛn tɛ kelen, n tɛ denmisɛnnin ye sa, walayi. I hakilila latigɛ. Ko in bɛɛ de bɛ e bolo. I m'a ye wa? Miiri miiriba in dabila sa, ne tɛ yan ka ban, e bɛ miiri ka taa min? N fili kɔrɔ nin ye ka na miiri na, n bɛ yan. Pewu, e sigi ka kɛnɛ. Ka miiri la wa? Ne y'a Mɔgɔ fɔ b'a ka sa. ɲɛnamaya taabolo ɲɛnama ɲɛɲini na ko ka miiri la. I k'a faamu sa, ɲɛnamaya taabolo, e ni ne ka ɲɛnamaya de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sa. Ee, bolo kana da dɛ. O fana o. Sape, e kunkolo bɛ fɛ ka wuli la. Ne ko ye kɛnɛma ko ye. Kɛnɛma ko don sa, e fana b'o faamu sa. A kunkolo wuli cogo di? Ou bɛ ka siran grand frère ta fanfɛla de. Ayi n'olu don o ma nɔgɔn, o ka gɛlɛn, o ma gɛlɛn o. N'ale ye cɛ de ye ka ban, a b'a faamu. Ko in bɛɛ bɛ e bolo, e ka sɔn. Ni m'i tigɛ bɔn, m'i tigɛ kin dɛ. Walayi a kin. O yɛrɛ de ka di ne ye. Han? Ne ni n bololafɛn bɛɛ ye e ta ye. E fɛn fɛn ka di i ye o kɛ n na, n jɛnna n'a bɛɛ ye. Han? Ou bien? I fɛ k'a da ɲɛ kan dɛ. A da ɲɛ kan walayi. O bɛɛ b'a la o. Ni mɔgɔ ka di i ye ka ban, a mana fɛn fɛn kɛ, o bɛɛ de b'a ko ja. N ye ɲɛ kun dabila sa. Han? Ou bien? Yesu. Cɛ fana ka ne bugɔ sa. E kabi sisan n'e bɛ ka ne bugɔ. O ko b'a jira n'an ka furu kɔni kɛra e bɛ taa ne bugɔ denw cɛla yen nɔ. Denw bɛ barika sɔrɔ o la cogo di? I fana k'u hakili t'o la han? An ne n'e ka furu bɛna kɛ a tɛna mɛn. Han? O ko ayi sa, o ko ninnu dabila sa. N'an ka mariage kɛra sisan, e mana taa ne bugɔ denw ɲɛna, o man ɲi. I dusu da, n b'a dɔn nin waati nin i kunkolo ɲagaminen don han? Ou bien? E hakilina ye jumɛn ye? An bɛ k'i lamɛn sa. Ne ye kuma mɛn o. E ye mun fɔ ne ma mɛn o. Ne e y'a mɛn sa, ne ko ni e nana ne bugɔ sisan, n'an ka furu kɛra o, e tɛna taa ne bugɔ denw ɲɛna, denw bɛ barika sɔrɔ o la cogo di? O man ɲi o. Han? N jaabi sa, e fɛ mun bɛ yen? E ka ko e ka ne jaabi bani, kuma dɔ fɔ n ye n k'o faamu sa. Han? I delila, n bolo la, n bɛ kuma ye. O kuma? Awɔ. Ɔ ne bɛ fɛ e ka fɛn dɔ de fɔ ne ye sa. Mun de bɛ e ka cɛ in na k'o tɛ ne na sa, i bɛ fɛ ka furu mun ma han? E bɛ se ka ko o ka ɲi ne ya? E bɛ ala kɛ han? Ɔ so delila, bolo in bila han? Mun bɛ n fɛ n b'o bɛɛ f'i ɲɛna. Ɔ voilà, ne b'o de nɔfɛ kuma. E fɛ an ka cogo di sisan? N bɛ k'i lamɛn. Sisan baasi tɛ. I bɛ taa. Fɛn bɛ n sɔrɔ so kɔnɔ. An b'a kuma bɛɛ sigi bolo kelen kan. Ko so kɔnɔ? Awɔ. Awɔ, ok. I ko ten dɛ. Awɔ, n ko ten. Bon, n bɛ taa ka na sisan. N ti mɛn yɛrɛ. I y'a faamu? Awɔ. Bon, i ma ye a ɲɛna sisan an ka kumaw bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye sisan. I ma ye a? Nin ko ninnu ye fɛnw dɔrɔn de ye. Ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn de don. Ou bien? Ok. Bintu. Nse, grand sœur. Somɔgɔw? Nse. Nse. A kɛra cogo di? I saka de tɛ to k'a f'i ma ko grand sœur. Awɔ. I grand sœur n'i ma ɲɛ n ma ko grand sœur. Grand sœur Ala kama a to n bolo grand sœur. O ye mun ye? Wuli. Bolo Ala kama. O ye jumɛn ye? I sape kɛ. Dɛ, sape tɛ ne bolo dɛ. A t'e bolo wa? A ko ne ma k'a bɛna e furu, a ye ne n'a ka relation bɛɛ jɔ k'a bɛna e de furu. Ne ye kɔnɔ saba de tiɲɛ. N ko ne b'i kan. Kɔnɔ saba bɛɛ, o ma ɲɛ kun fiyɛlen don wa? Diyaɲɛ tɛ wa, a bɛ kɛ cogo di? Zoli, ne b'i deli i mako, i mako. Safe ko in tɛ wa? Ne bɛ fu siri n da la. I y'a mɛn? N'i ko ten. Awɔ. N dalen don i la dɛ. Awɔ. N'i kɔni donna ne jigi kɔrɔ a bɛ diya ne yɛrɛ de. Awɔ, n bɛ don jigi kɔrɔ. N y'a mɛn. Awɔ. N'i ko ten. Subhanallah. Ne kɔni bɛ taa yɔrɔ min na fɔlɔ. Ayiwa n nana dɛ. N y'a f'i ye n ko n bɛna wa n nana. I nana? Awɔ. Safe filɛ nin ye sa. Ouais. Han, e ɲɔgɔnna tɛ o. Ala. Cɛ kumaba. Ouais, ne don. Darangatigi n'ale y'a fɔ dɔrɔn a b'a kɛ. Walayi n b'a kɛ. I b'a dɔn e bɛ se ka ne furu. Kosɛbɛ kɛ. Ne m'o de f'i ye. Manamana mɔgɔ in sigilen lajɛ. I bɛ taa kɔnɔ da den na. Ka denni nin kɛ k'o lajarabi k'i ban k'o furu. O bɛ n'i daga ne de la kasi la yan nɔ. Han? E tɛ ne de wele ko grand sœur ya? A nana ko ne de bɛ wele ko grand sœur, n ko ne tɔgɔ de ko grand sœur. A bɛ ka grand sœur awɔ. Ɔhɔn, ko ne k'e to ale bolo. N'i tɛ ne bolo dɛ, i bɛna ne ka te de wuli, an b'an sigi ka baro kɛ, ne terikɛ de ye. K'ale ye ka kɔnɔ 3 bɛɛ de tiɲɛ. I ye kɔnɔ 3 bɛɛ de da, kelen tɛ dɛ, 3 bɛɛ. E bɛ n'i sigi ne da la, manamanakan ni fɛnw na. Denni finmaniya ye ten tɔ. A y'o sakoli bɛ k'a kunna jalamani. O tɛ wa? Bintu, ne ma kɔnɔ da mɔgɔ si la. I y'a faamu? O ye filɛ ka mɔgɔ min fɔ nin ye, Alima de don. Tiɲɛ na ko tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ, n ko a ma n ko ne tɛna se k'a furu, n ko ka d'a kan a kanu tɛ ne dusukun na bilen, n ko mɔgɔ wɛrɛ kanu bɛ ne dusukun la, n bɛ fɛ k'o de furu. A tugura nɔfɛ cucucu la, ko fo n ka o tigi de fɔ a ye. Bon ne fana k'a ma n ko grand sœur, n ko ne bɛ to ka na grand sœur mun nɔfɛ, n ko o de. Donc o kɛlen sa, a bɛna sa ka boli ka na a essayer ka na manamana kumaw fɔ sisan, ka na nkalon cɛ ka da ne na walasa e ka da o la. Alors que ne ma maga denni na, n bɛ n kale, ne ma se denni ma fɔlɔ. Sape o. Mun ye nin di kɛ nkalon ye? A tɛna ye kɔnɔ ko nkalon bɛ mɔgɔ balo dɛ. Safe, a dɔn ko dugu jɛ kuma mɛnna ko. Nkalontigɛ baba in dɛ, an bɔr'o la. E Safe yɛrɛ, e yɛlɛmɔgɔ ta bɛ nkalon tigɛ, ne ma deli ka tiɲɛ yɛrɛ de ye pitini nɛn kan. Bintu, ne k'i ma n ko tiɲɛ tɛ. Est ce que i b'a dɔn quoi? Ni ko min bɛ fɛ ka ɲɛ, ko mɔgɔ dɔw de ka sɔrɔ mun b'o tiɲɛ. Ko ɲuman fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ ka ɲɛ, i b'a sɔrɔ e obstacle dɔw don a ɲɛ. I m'a ye a bɛ sisan a daminɛ na. E ni jɔn ka ko, e ni jɔn ka ko sigila jango k'a ɲɛ. N y'o fɔ sa. E sigi ka kɛnɛ. N'an bɛ ka bɛn kuma na. E ni jɔn bɛ kuma na. N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ taa n sigi e Safe kun furu la o. Ko a k'e denw ba e bɛ da la. N bɛ da la ko. Est ce que i bɛ sigi a la? Ka sogo ka ɲɛ fo ka dugu jɛ. Ayi, ayi. Safe, i muso ɲini. I ɲɛ bɛ ne la kɛ. Ne n'i bɛ sigi ka baro kɛ, an bɛ te min. Ne kilasi t'i ye dɛ. E bila woromuso ye. Baasi t'a la. I y'a mɛn wa? Problème t'a la. I ko ko n ka taa muso ɲini. Ne ye muso sɔrɔ ka ban Bintu, e tɛ don. Wa ne bɛ ne de furu cogo bɛɛ kan. Safe, yala i tulo geren ne de don wa? Ne tulo b'i la. Ne ko, n'a fɔra e ɲɛna o, n ka kulo yɛlɛma sa, kuma kulo dɔw bɛ yen a tɛ kuma mɛn. N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ sigi e kun furu e bɛ da la. N bɛ da la. O tuma e t'i bɛrɛmamuso dɔn wa? T'i bɛrɛmamuso ɲini ka t'i kilasi ne tɛ kuwa. Baasi t'a la. Muso tɛ kɔrɔya cɛ ma sa. I deli ka muso kɔrɔya cɛ ma. Han? E yɛrɛ tɛ san 30 bɔ yɛrɛ. E ni ne san joli b'an ɲɔgɔn cɛ? A tɛ tɛmɛ san 8 o bɛrɛ yɛrɛ ya. Han? Farikolo dɔɔnin dɔrɔn de b'i la. Mɛ o t'a bali k'a fɔ ko e ma ye e bɛ mobiliba ninnu bɛ yen nɔ. Par exemple, mobiliba filɛ nin ye sisan, i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ, mobili yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛ mun kan k'a écraser. I b'o de jateminɛ ou bien an ka nin ko in bɛ ja sa. I bolo man kan. Yɔrɔ ne fɛ k'i ka dɔ bɛ ka gulɔ min na, i b'i fa ka na n ka manamanakan fɔ yan. Safe ne t'i ka manamana mɔgɔ ye, i y'a mɛn wa? Ala. Safe n bɛ kanga dɔn, ne t'i ka manamana mɔgɔ ye. K'a to bonya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a tɔ ka bɔ yen. E ka kumakanw kun yɛlɛmana o. Mais depuis ni nkalon in nana tigɛ e ye dɔrɔn, i funteni na tuguni. E ka ne faamu. Aw fila aw ka teli ka da nkalon de la quoi. Pape, hali diɲɛ cɛ, an bɛ dunuya min na, hali n'a cɛ banna dugukolo kɔ kan k'a dan kɛ e kelen bɛ n sa muso ganaya la, n tɛ furu. Et puis n'an taara kiyama jɔ, lahara jɔ, n'a fɔra ko diɲɛ cɛ yɛrɛ tɛ k'e kelen kɔ, n bɛ to ten, n tɛ cɛ furu. N b'o f'i ɲɛna. N sera ko ye a Bintu. Komi o don ka ban. Ne fana bɛ fɛn kelen f'i ye. I mana jɔ fɛn fitinin na cogo o cogo. Mɔni filɛ nin ye a ka dɔgɔ nka n'i y'i sen d'a kan i bɛ kule dɛ. E fana, ne fana bɛ n kali. E bɛ kɛ ne muso ye diyagoya komi o ko don ka ban. A diyara i ye o, a ma diya i ye o, i bɛ kɛ ne muso ye bi, ne de y'a f'i ye. I y'a faamu? Ni e ma tugu ne kɔ diɲɛ bɛɛ ka ye, e k'a fɔ ne ma ko tu ko ne tɛ bamananden halala ye. Komi ne fɛ n ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamu, mɛ e bɛna kɛ ni dɔgɔyalima ye. Ne taara. I bɛ so o kumaba den na, i b'i si kɛ jugu sagoya la tantɔ. Bintu baasi t'a la. Ka taa cɛbakɔrɔ kɛ, i bɛ yɛlɛ ka kɔnɔw da mɔgɔ la ka tɛmɛ. Ayi, e tɛ o. Ne mun de ye ne mun ye kulonkɛ jɛ e bila kɔrɔ, i bɛ n'i sigi ne da ka tɛmɛ ne de don. Walayi, kɔnɔ kelen fo kɔnɔ saba. Manamana mɔgɔ bilalen.